karamɔgɔ Dabatungora naam bala cogo bɛ di Wajibate naam ne bɛ n bolo bugaka don a don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le national o don Wajibate n'i taara kungo kɔnɔ ni a bɔ tulogere bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bolila kana jɔ a ma fɛn mɛn a ɲɛ de dara kan hali Wajibate i k'a dɔn haraba i ko jakuma bɔnnen bɛ i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔn na Wajibate hadamaden i k'a dɔn i sigiyɔrɔ n'i y'o bila i ka ko kɛcogo n'i bɔra o kɔnɔ Wajibate i na kuma wɛrɛ mɛn i ni min mɛnli man kan kuma wɛrɛ na fɔ i ma min man kan Wajibate sɛbɛnnikɛla ko ni maa donnen don ni fɛn min ye n'o ye jamana baara ye jango diinɛ baara jango hadamadenw tali ka taa Ala ma Wajibate k'a dɔn n'i y'o bila bɛɛ ka taa ko wɛrɛ kɛ ko wɛrɛ kɛ in o de bɛ kɛ sababu ye kuma wɛrɛ ka fɔ i ma Imam Muhammad Diko Wajibate k'a dɔn nin cɛnganaba in jamana kɔnɔ kunun ko i k'a dɔn Muhammad Diko kuna sini ko Muhammad Diko Wajibate k'a dɔn Dankɔrɔba n'a kun disora Wajibate an bɛɛ lajɛlen bɛ nunji de sari ka bɔ an n'u fɛ Ala ni an dalen don Ala ko kuma min bi fɔ Wajibate k'a dɔn Ala ka diinɛ a y'a dɔn o tɛ nkalon ye nka sɛbɛnnikɛla ko kɔsa in na Imam Diko a bayɛlɛmana kosɛbɛ i ko politiki nana diya ye kosɛbɛ politiki baara nana diya ye kosɛbɛ Wajibate o kɛra sababu ye maa caman de tun bɛ a kanubaw la olu laban olu ye wala sɛmɛ ka bɔ a kɔ kɔsa in na ŋunuŋunu dɔ bara ka sandalama i k'a dɔn maa bɛ ɲininkali kɛ Colonel Assimi Goïta min disira a ja tɛ tigɛ Wajibate i k'a dɔn Ala baara n b'o la sabula maa min ni Ala y'i kɛ jamana masakɛ ye i dun mara ka ko ɲɛnama caman kɛ min ka di jamana denw ye i bɛ Ala ka ci la Wajibate sɛbɛnnikɛla ko Mahamudu Diko ni Assimi Goïta nin cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ jɔnni de bɛ haraba la dɔ in ka se n'a ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma a ko ɲininkali tun bɛ bɛn nka kunnafoni dila dɔ bɛ i k'a dɔn ko nin ye kunnafoni dɔ sɛbɛn Wajibate o mɔgɔninfinw yɛlɛla kuma in na k'u ko Assimi Goïta de bara ka su fara tile kan ko f'a ka Diko ye a bara ka Diko ɲini f'a ɲɛ ka da Diko kan min ye Assimi Goïta ye Diko yeli ayiwa Assimi Goïta bolo o tɛ ba ka ɲɛlɛbɔ sabula n'a y'a ja n'a y'a wele don o don i k'a dɔn cɛkɔrɔba in na taama ka sɛgɛrɛ a ko nka o tɛ ni maa min bɛ Assimi Goïta dɔn nin miyanka kɛ in nin zorasi kɛ in Wajibate mɔɔw bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ Assimi Goïta mana Mali kɔnɔ kununko a mana kunu sinunko Wajibate fɛn o fɛn ni o kɛra baara la politiki baara la a bɛɛ lajɛlen kɛra Assimi Goïta ɲɛna jamana in kɔnɔ e b'a dɔn cogo min ne b'a dɔn cogo min a yɛrɛ b'a dɔn ten Wajibate k'a dɔn sɔrɔdasi don a ka kuma man jan nka kɔlɔsili maa tɛ k'o minɛ sɔrɔdasiw la kabini yɔrɔ jan fɛ Wajibate Mali politiki ma ani diinɛ ɲɛma Assimi Goïta kɔni ye maa kɛgun ye Wajibate yan'u ka coup d'état kɛ yan'u ka fanga sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ yɔrɔ jan fɛ k'u jogo dɔn k'u ka hakilina dɔn k'u fɛlata dɔn u bɛ sɔn min ma u tɛ sɔn min ma i k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn fanga sɔrɔlen kɔfɛ Wajibate k'a dɔn u ni min kan ka taama ɲɔgɔn fɛ u kan k'u yɔrɔ janya min na Wajibate k'a dɔn u kan ka kuma duman fɔ min ye u ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ u kalannen don Wajibate k'a dɔn diɲɛ laban sɔrɔdasi denmisɛnw Wajibate maa tɛ politiki dɔn ka tɛmɛ u kan hali n'u t'a fɔ k'u ye politikimaa ye u yɛrɛ ye politiki de dɔn fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye Muhammadu Diko ye Wajibate i k'a dɔn faama caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ min ni min kɔni girinna nɔfɛ Wajibate k'i wakilu k'a ye nka ni Diko yɛrɛ da ko don dɔ la i k'a dɔn a yɛrɛ da y'a fɔ sɛtanɛ tulonkɛra a ko ne de kɛra sababu ye ka karisa ka fanga ban ka karisa ka fanga ban k'a mangoya Wajibate i k'a dɔn maa min y'o fɔ a da la yalima minnu bɛna o kɔfɛ olu na gɛrɛ la wa Assimi Goïta ni Muhammadu Diko ka ko a fiɲɛ bɛɛ lajɛlen fili kɔrɔ Wajibate k'a dɔn min ye Assimi Goïta ye a dalen don a la jigibaba ye sabula jamana maakunba caman b'a nɔfɛ min ye n k'i ɲininka cɛkɔrɔba ye n'o ye Imam Diko ye Wajibate a ka kɛwalew ni kumaw Wajibate k'a dɔn a kɛra gɛlɛyabaden ani fanga in ni ɲɔgɔn cɛ Wajibate k'a dɔn fanga in kɔni i sama ka bɔ a la fanga in ma sɔn ka gɛrɛ a la o yɛrɛ kɛra a ma dimiba ye sabula ale ɲɛna fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ jamana kɔnɔ a man ka pan kunna Wajibate ni dun ye ko ta k'u lajɛ jamana in yiriwali a n'a ɲɛta Assimi Goïta ye fɛn damadɔ fɔ a n'a ye a wa kɛwale dɔw jira Wajibate a bi sɔn o sira de fɛ dɔɔni o de nana kɛ sababu ye jamana den caman bɛ yen minnu
nana dala Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafina jamana caman be minnu dugilen do Assimi Goïta la ka sɔrɔ malidenw dɛ wajabate ka daka aye cɛya walew ani kabako minnu kɛ ka dɔ ka fɔ farafin jamana kɔnɔ masakɛ bɛ se ka nin kɛ farafina farafin jamana kɔnɔ masakɛ bɛ se ka jɛ tubabuw kɔ farafin jamana kɔnɔ masakɛ bɛ se ka tiɲɛ jala fɔ ka tila ka tile saba balo kɔ wajabate o de kɛra Assimi Goïta ka wanganaya ye sɛbɛnnikɛla ko o nganaya ye yalima a keleya ye diko minɛ wa ɲininkali to me bɛn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'i bɛ ko kunna maa t'i ɲininka fɛn t'i f'i ye wajabate k'a dɔn a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye min dun ye kolonɛli cɛ 5 in ye wajabate maa kan ka siriw ɲɛ u bi dabali dɔn u bi fɛɛrɛ dɔn ninnu ni maa minnu tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo diɲɛsɛn naani bunakun ka bi o ye Rusi ye dogodogo ni dogo ani ka gundow bɔ k'u da kɛnɛ kan u bi caman don a la wajabate a fɛɛrɛ b'u bolo a machine b'u bolo a dɔnniya b'u bolo a ko kɔsɛn in na min ye Imam Diko ye a nana centre dɔ sigi sen kan o ko min ma centre Mohamud Diko wajabate i k'a dɔn o centre a kun fɔra de bɛɛ ni kelenya centre ani ka mɔgɔw wele ka na diinɛ ma ala ko kuma bi fɔ nka sɔn min nana kɛ kɔsɛn in na k'a fɔ centre in yɛrɛ kɛn bɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maa bi siran kosɛbɛ n'i y'a mɛn tubabukan na i k'a dɔn lieu d'espionnage au profit de certaines puissances wajabate i k'a dɔn a ka faamuya kabako Diko ye ne yɛrɛ jatigikɛ ye ne ma sɛbɛn maa kuma fɔ i bɛ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n bara k'o de kan n yɛrɛ jatigikɛ dɔn a tilala ka 500 di yan wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko centre min ni Diko y'a jɔ sɔmi nana kɛ k'a fɔ centre in kɔni bi baara juguba kan k'a kɛ dugu kɔnɔ wajabate sabula n'i y'a mɛn espionnage o de ye ka kunnafoniw walima awɔ ko dogolenw i k'a dɔn k'olu ta k'u jɛnsɛn k'o di jamana wɛrɛ ma arabu jamanaw b'a la tubabu jamanaw b'a la wajabate a yera k'a fɔ centre in kɔni b'o baara caman de kan k'a kɛ i k'a dɔn centre d'espionnage wajabate i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi min ye awɔ sɔrɔdasi minnu bi fanga na u bɛ ko in bɛɛ kalama fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ yen n'a bɛ fɔ wajabate u b'a bɛɛ kalama yalima u bɛna yamaruya di kɛ sariyatigiw ma sɔɔni u ka taa ordinateur ni téléphone minnu bɛ yen k'a bɛɛ minɛ ka tiɲɛ da kɛnɛ kan wa o ɲininkali tɔ min bɛn wajabate nka n'i ye ko ta k'u lajɛ a ko an bɛ don min na ko bi maa o maa n'i bara ka ko min kɛ jamana kɔnɔ wajabate ni politiki baara don walima kɛwale don min bɛ ɲɛsin jamana ma i ka da la k'a fɔ bɔ b'i ka ko kalama o de la wajabate k'a dɔn dɔ ko kɔsɛ in na ko i k'a dɔn Assimi Goïta b'a fɛ ka Diko ye bara ka Diko ɲini u b'a fɔ ka ɲɔgɔn ye a b'a ɲini k'a ye mun na a bɛ taa mun de fɔ a ye i k'a dɔn ni maa min t'a ɲɛdɔn Diko kɔni y'i sen don k'i bolo don ka dɛsɛ ani nin denmisɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min u ka segin ka kuma wajabate u ma sɔn a k'o dimi i k'a dɔn o bɛ Diko la o k'i bɔ yen a ma sɔn o don kelen da kelen ka ko ta ka taa sɛgɛrɛ walima ka bonya da kɔrɔ o dimi b'a la Diko dun i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi ale yɛrɛ kɔni ɲɛna bi a kɛra fɛn de ye min kɔni fanga ka bon kosɛbɛ diɲɛ faama bɛɛ ma ka d'a kan i k'a dɔn lawale la ala tun ye se d'a ma ka kumakaw saniya wajabate k'a dɔn jamanadenw ka tugu a la n'a ye kɛwale fɛn o fɛn kɛ n'a ye kuma fɔ mɔgɔw bɛ ŋunu b'a fɔ sikei Imam Diko wajabate nka bi caman bɔra o fanga na mun dun y'o kɛ wajabate kɛwale don wa a yɛrɛ ka kumaw fɔcogo don wa yalima a ye ko bana minnu kɛ o de nana ni nin bɛɛ ye wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn a bɛ don min na ko bi Assimi Goïta kɔni tɛna taama ka maliden sɛgɛrɛ wajabate fo n'a ye sɛgɛrɛ kun b'i la nka k'a fɔ de a bɛ t'i deli walima ka s'i ma dali wɛrɛ la jamana jɔli la a bɛ min na ka bɔ o jamanadenw wasa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la le politicien africain karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Assane Kanabayi Assane ko a ko min ye docteur Shokɛli Kokala Mayiga ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra les 5 colonels n'o ye colonel 5 ye e k'u kɛn bɛ ka danaya belebele ta ka d'a kan ni k'a kɛ maa ye maa min ka tɛmɛ n'a ka baara ye a kana kɔfilɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye camancɛ fanga yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ni maa caman tun bɛ ka docteur Shokɛli Kokala Mayiga buruja ni k'a kɛ maa ni ye min ye IBK ka fanga sɛbɛrɛmacɛbaw ye u y'a yira k'a fɔ olu nana malijɔ de kama min kɔni malidenw ka hakilina ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra u ni maa minnu bɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye u bolo ta ni ka da Shokɛli kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Shokɛli kɔni colonel Assimi Goïta ni a jɛɲɔgɔn n'o ye colonel Sadio Kamara ka taa bila tɔw la u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ Mali politiki u y'a dɔn ni k'a dɔnna kari maliden ka hakilina u y'a dɔn malidenw yɛrɛ mago bɛ fɛn mun na u y'a dɔn maa min bɛ sa k'a bɛ se ka baara
baara k'olu kɛrɛfɛ olu ye mugu ni marifatigiw ye jamana lakɔlɔsili baara b'olu bolo nka min ye politiki ye hali n'u b'a dɔn min ye politiki baarakɛbaw ye u bɛ wele bil'olu ma ka n'u boloma dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'u boloma dɛmɛ Dr Sukali Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba k'u bolo bin yɔrɔ ɲana fo ka dama tɛmɛ n'i ye Sukali lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ n'o ye Asani Kanaba ye i ka k'a fɛ i kana k'a fɛ a bɛ Mali dɔn i ka k'a fɛ i kana k'a fɛ ladiri don i ka k'a fɛ i kana k'a fɛ jamana in bɔ nɔgɔla dabali n'a fɛɛrɛw b'a bolo a ko min ye kolonɛliw ye u y'a yira k'a fɔ olu jigi fara bi Sukali Kokala Mayiga min kɔni ye baara ye fo ka taa fɔ cɛmancɛ fanga banna karamɔgɔ Daba k'a kana kɔfilɛ bɛ maa bila yirayirana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ Sukali Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba a ye hakilina dɔ ta tuma min na kolonɛliw ye dana ta ka da kan min ye minisiriso dɔ ye k'o sigi pour la refondation Mali kura Mali ka hakilina kura o nana wolo fɛn mun na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la min ye sariya sunba kura baara mun bɛ ka kɛ bi n'i ye Sukali ka timinandiya bɔ a la a tɔ b'a dɛn sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye hakilina wɛrɛ a y'o bila sen kan n'o ye journée de légitimité et traditionnelle ye Mali a dugutigilakaw karamɔgɔ Daba o kun kan bɛ bolo kɔfɛ fɛn ye u tɛ lamɛn min ye u ka kumakanw tɛ ta hakili la a y'a yira k'a fɔ novembre kalo tile 14 Mali a min ye a dugutigilakaw ye karamɔgɔ Daba ni k'u ka ko don ba la san o san n'o don sera o tuma u ka don bɛ ɲɛnamaya a ko maadenw tɛ jamanakuntigi ye maaba ye jamana kɔnɔ cogo min na ko dugutigiw fana ye maaba ye dugu kɔnɔ cogoya la o tuma min ye dugutigiw ka médaille ye a y'o hakilina ta ni k'o dilan ka don Mali dugutigi bɛɛ kana ka dugutigiw bila u ka minɛn kɔnɔ u ni min ka kan jamana fɛ o tɔrɔmɔɲɔgɔn ka ta ka d'u ma min ye drapeau ye a ka y'u ka da n'u ka sokɔnɔnaw la a ko dugutigi da a ka don jamana kuma la sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ Dr Sukali Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba a kɛmɛ ka wulikajɔ minnu kɛ a bɛ don min na ko bi a ko k'a bɛ maa lasɔmi ko la min ye a ka hakilina ɲuman bɛn ni kelenya sira kɔnɔ min ye wulikajɔ ye sɔrɔsiw ka hakilina k'o sabati karamɔgɔ Daba i b'a ye k'a fɔ o ye Dr Sukali ka hakilina ye a ko o dɔrɔn tɛ ko ye 14 juillet n'o ye journée de la souveraineté nationale ye karamɔgɔ Daba a ye hakilina fana ta Sukali ko Mali y'a yɛrɛ ta Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya lakika yɛrɛ de sɔrɔ bi kunun hali n'a tun b'an bolo kunun ta ni bi ta ko kelenw tɛ min ye Mali ye a ye min fɔ nansarabilenw ma bi karamɔgɔ Daba kunun an b'o fɔ an ye tiɲɛjala min f'u ye bi a ko min kɔni an ka jamana a bɛ kɛ anw de ta ye a tɛ kɛ maa si sago ye Sukali Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba min ye kolonɛli 5 ye u ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka baara y'olu fa kosɛbɛ min y'a ka hakilina y'olu fa karamɔgɔ Daba k'u bolo kɔni danba ka sa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ fo ka taa fɔ ko kalafili kura sera kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ politicien africain kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma miiriwa Jabate ni san ye wulu bugɔ kungo kɔnɔ sira dɔnbaliya tɛ a bɛ dɔn b'a la kɔnɔ sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 37 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ i k'a dɔn fasirikɛlaw farala ɲɔgɔn kan min ye miiriwa hebdo n'o ye dungare ye a sɛbɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen de ye hakili jagabɔ kɛ ni ka taa nin fasiri in kɛ Jabate ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ san 2024 Jabate o bɛna kɛ wulikajɔ san ye an ka jamana kɔnɔ sabula min ye fanga ye ka ta k'a bila n bɛɛ da kan a ye gira a kan maa min ka di malidenw ye u n'a sugandi ka kɛ jamanakuntigi ye Jabate k'a don k'o di ma élection présidentielle san 2024 sɛbɛnnikɛla ko n'i ye k'o taabolo lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ Jabate i b'a ye k'a fɔ cɛ saba bɛɛ politiki maaw la walima minnu ka bɔlen don sɔmi kelen don k'a fɔ minnu bɛ présidenya nɔfɛ cɛ saba kɔni b'u la Jabate nin cɛ saba dɔ la kelen kɔni a tɛ taa k'u dan ka da u ka kɛwalew ani u bɔra ka wulikajɔ minnu kɛ ani jamanadenw ka danaya min dalen d'u kan Jabate nka yan'a don cɛ ni min kɛra cɛ jolen ye n'i kolen don k'i jɛ ni i ka ayiwa sɛbɛnfuraw n'i ka sɛbɛnw ka ɲi Jabate i k'a dɔn dabali ɲuman b'i farikolo la Jabate i na kisi n'o tɛ yan'a don cɛ an na burujali ni nani da ninnu kan fo k'u nege bɔ diɲɛ bɛɛ la Jabate Mali politiki ye i k'a dɔn a b'o de kofɔ cɛ saba min bɛ yen ni ŋanaminɛ ŋanaw don
a ko a fɔlɔfɔlɔ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ u k'a ma ko bɛnkan o ɲɛmaaya talen bɛ ka dedi Seyidu Mamadu Kulubali ma min ye Marakalaka ye Wajabate a filanan ye yɛlɛma ye Musa Mara denmisɛnninw ka Musa Mara Wajabate maakalanninw ka Musa Mara a sabanan o ye ADP Maliba Alu Bouakari Diallo Wajabate i k'a dɔn min ye ɲuman kɛbaa ani dabali ɲuman kɛbaa Alu Bouakari Diallo nin cɛ saba kɔni b'a la Wajabate i k'a dɔn fanga in mana munumunu cogo nin cɛ saba in olu de gɛdɛgɛ ka bon bɛɛ ta ye a ko min ye Seyidu ye Mamadu Kulubali i k'a dɔn Marakalakaw ka nin den Wajabate i k'a dɔn a kun dɔn dɛ koyi a bɛ min na o de ye baara ye baara min n'o ye kɛnyɛrɛ ye a yɛrɛ ka cakɛda kɛra sababu ye Wajabate a ka dɔn diɲɛsen naani fada naani bɛɛ lajɛlen na a tɛ foroba wari dɔn a ma foroba baara kɛ Wajabate i k'a dɔn maa dɔw de nana fara ɲɔgɔn kan waati la maa kalanninw b'a la politikimaw b'a la jagokɛlaw b'a la olu nana fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi ko bɛnkan pacte citoyen Wajabate olu ye wele bila ma Seyidu Mamadu Kulubali an mago bɛ e la jamana in bɛ dangan min na a buru jara jamana in bɛ dangan min na i k'a dɔn kɔsɛgi t'a la bilen hinɛ ni makari ye jamana den bɛɛ sɔrɔ taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ suɲɔni ni bingali ye jamana dafiri sira Mali e de y'o ɲɛmaa ye e sera ka kɛ sababu ye ka nin cɛkɛda in sigi sen kan ka farafinna bɛɛ lajɛlen labɔ ni jamana kelen dira e ma e kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana in hɛrɛ sabati nin fɔ a ye min kɛ a ko jɔnwala ale ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nin jamana in de kɔnɔ gale ale bangena Mali de kɔnɔ Maliden y'ale Wajabate i k'a dɔn ale mana diɲɛ fɛn fɔ sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ la ni Mali tɛ i k'a dɔn a tɛ nisɔndiya sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ welekan min dira ma a sɔnna a ma a ko a sɔnna ka dulɔkiba da a kana ka wuli ka jɔ boloda ka kɛlɛ kɛ jamana a bɛ bɔ nugu la cogo min Wajabate i k'a dɔn vote kunfɔlɔw la o ma bɔ nka min kɔni wuli ka jɔ ni cɛsiri Wajabate k'a dɔn jamana maa kalannenba caman de bɛ minnu dalen don a la jamana waritigi caman bɛ minnu dalen don a la maa faamuyalen caman bɛ minnu dalen don a la hali politiki maa caman bɛ minnu labɛnnen don ka b'u ka tɔn na ka tugu a kɔ waasa jamana in a ɲɛta a n'a ye minnu fɔ Wajabate o bɛ se ka kɛ sababa ye a ko ŋanamu ni suɲɔni u ka dabila baara ka sinsin jamana den bɛɛ lajɛlen ka bila i dama ta baara la o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka ninkan kura sɔrɔ jamana ka taabolo kura sɔrɔ jamana ka kɛ jamana ye min ye wuli ka jɔ ye a ka yeta a n'a ka faamuyali Wajabate a y'o kuma minnu fɔ o fana kɛra sababu ye société civile an da tɛ foli la an tɛ ko la Wajabate o fana maa caman ka wuli ka jɔ boloda ni ka tugu a kɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bɛnkan ɲɛma Seyidu Mamadu Kulubali Wajabate i k'a dɔn ŋanaminɛ don cakɛda minnu sigira sen kan a bolo Wajabate i k'a dɔn cakɛda ninnu ye hɛrɛba sama ka na jamana kɔnɔ sabula u bɛ farafinna yɔrɔ caman a k'i k'a dɔn cɛŋana min don bolo kan ka d'a kan perezidansigi nata la n'o bɔra yen a maa filanan Musa Mara Wajabate i k'a dɔn nin denmisɛnnin a ye ko in daminɛ kabini denmisɛnniya la sabula politiki baara a nana wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ bolo dalen a bolo k'o kun fɔlɔ jara a la kosɛbɛ sabula a ka wuli ka jɔ nana kɛ sababu ye mɔɔw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn kuraw olu bɛ se ka fari kura da jamana kɔnɔ olu bɛ se ka jamana yɛlɛma Musa Mara ye denmisɛn ye sabula san 45 Wajabate k'a dɔn expert comptable don a kalannen don Wajabate a ye ko dɔn a ko o k'i bɔ a la a garijɛgɛ ka di kosɛbɛ i k'a dɔn min ye fanga bunako ye san 39 san 2014 Wajabate k'a dɔn ale de welela ka kɛ n k'i ɲininka premier ministre ye a ko ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ jamana kɔnɔ Wajabate su min ka di kabini fitiri dun b'o jalo a ko ni Musa Mara ka ko ta k'a lajɛ Wajabate kabini san 2007 a nana wuli ka jɔ boloda commune 4 na a kɛra n'a fɔ mɔgɔw ko i sigi kɛ n kɔnɔ a y'i kanbɔ vote o vote n'a kɛra o don Wajabate Musa Mara y'a bɛɛ lajɛlen ta ka t'i jɔ n'a ye ɲɛmaaya la sɛbɛnnikɛla ko fɔ n'a kɛra i k'a dɔn waati min a nana deli o ye gundo sɛbɛnnikɛla mun fɔ nka an b'o kalama député sigi min kɛra ale de passera o kɛra o fɔra dɛ ATT ni fɛnw an bɛɛ de taara deli a to i ka cɛkɔrɔba bolo kana lamaloya dɛ o kɛra ɲɛna o kɛra a jɛnna n'a ye bɛɛ b'o kalama o kɛra a to cɛkɔrɔba bolo o don a y'i fosi ka bɔ a la k'a di Ibrahima Boubacar Keïta ma sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Mara ye a ka wuli ka jɔ politiki bunako kan o dogolen tɛ maa na Musa Mara ko man di n ye o ye tiɲɛ ye n t'a fɛ k'a ye ɲɛna o ye tiɲɛ ye nka Musa Mara ti maa ɲɛnama ye maa kalanden walima a tɛ politiki ɲɛdɔn i ye nkalon tigɛ a ko a ka wuli ka jɔ fanga bonyana kosɛbɛ kɔsɔ in na Wajabate i k'a dɔn kuma min politikimaw bɛ da ka sunɔgɔ la Musa Mara bara ka diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen munumunu i k'a dɔn tubabu jamanaw
wuli ka jɔ nana boloda fɛ farafin jamanaw wajabate k'a dɔn malidenw bi yɔrɔ o yɔrɔ ka t'u kuma ɲɔgɔnya hali kayikaw fɛ yen kɔsɛn in na a ye munumunu Salo Bake ka taa ɲininkaliw kɛ ani mɔɔw dorokɔra ɲɔgɔn na ka ɲininkali kɛ ka k'o ɲɛdɔn a ko ni Musa Mara n'a sigara k'a bɛ politiki kuma fɔ i b'a dɔn bil hak nin kamalen bara ka min bɔ a da a y'a dɔn a ye jamana in dɔn a ko a ka a wa politiki tɔn n'o ye yɛlɛma ye wajabate k'a dɔn baamalen bɛ Bamakɔ yɔrɔ caman ani jamana duguba caman na ni Musa Mara bɔra yen maa sabanan wajabate o dun ye jɔnni ye o de ye Alu Bubakari Jalo kayikaw ka den u ko ale de ma tubabukan na la force tranquille wajabate a ti kuma a ti taa a ti maa yɛrɛ cogo ye Alu Bubakari Jalo i k'a dɔn fulakɛ dalen don kɔda la wajabate n'i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ɲini i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ nɛnɛkumu na i b'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la ni mɔgɔ bɛ sogo kɛnɛ na i bɛ Alu Bubakari Jalo sɔrɔ a ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko ka da ku caman kan jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko ADP Maliba o de kɛra sababu ye ka baara caman kɛ ka wulikajɔ caman bolo da denmisɛnw b'a la musow b'a la maakɔrɔbaw b'a la o kin ka dɔgɔ walima o dugu ka dɔgɔ Mali kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa Alu Bubakari Jalo i k'a dɔn niyɔrɔ t'a la yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i k'a dɔn ɲumanya ani sɔnni wajabate k'a dɔn san kalo 12 ale bɛ ko dɔ de kɛ wajabate o kɛli min bi kɛ malidenw ma ɲin'o kɔ kuma minnu b'a da ni hakilina min b'a la ka ɲɛsin jamana ma a ko plan Marshall o tubabukan ye min ye Mali région ye miliyari 15 de kan ka ɲini ka du kelen-kelenna bɛɛ ma décentralisation bolo kan o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn Mali région bɛɛ lajɛlen ka yiriwa nin ye kumaba ye nka kɛli fana tɛ kabako wɛrɛ ye sabula n'i bɛ wari ɲini ɲɛdɔn ni dalu b'i bolo wajabate nin kɛli tɛ a bɔ maa kamana gan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ka di o Mali man di o ko n'a wulila jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ Alu Bubakari Jalo a nin b'a la don kelen da kelen i t'a ka tigɛluma kan mɛn ka ɲɛsin fanga ma wajabate i k'a dɔn transition dɛmɛni ale ni Mamadu Seydou Kulubali ani Musa Mara ninnu bɛɛ lajɛlen bara ka transition dɛmɛ u ka dɛmɛ cogo la a ko Alu Bubakari Jalo n'i y'a ka wulikajɔ ta wajabate k'a dɔn ale bɛ min ɲini don o don marifa ka bila kɛlɛ ka ban si ka fɔ ka kɛ wajabate i k'a dɔn ba ka don an ka forobakow la an ka kokɔrɔ ba ka don la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ ye niyɔrɔ sɔrɔ koyi sabula présidentsigi min kɛra tɛmɛnen na san 2018 wajabate k'a dɔn kayikaw ka député kɔrɔ ale de kɛra maa sabanan ye o b'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔba b'a la jamana kɔnɔ ni votew namara yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la taa kana ka bɔ a la maa ko ka bɔ a la an k'a kɛ jɛlenya la wajabate a ko Alu Bubakari Jalo i k'a dɔn jɔyɔrɔba bɛ sɔrɔ a la a ko cɛ saba min fɔlen filɛ nin olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ na nin cɛ saba in kɔni dɔ la kelen nin bɛ kɛ Mali président ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ miroir kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Mbala cogo bɛ di l'œil du Mali maliden ɲɛden karamɔgɔ min ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de Adama Kulubali Nɔsara Damisko mu Nɔsara ko a ko février kalo tile 4 san 2024 i bɔra k'a fɔ sisan Mali a bɛ masakɛ kura sugandi sɛbɛnnikɛla ko a ko o baara in ɲɛmɔgɔ tun bɛ ka di maa min ma n'o ye ministre d'État ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tun bɔra baara kɔni e ko n kɔri b'a la de a bɛ ka k'a kɛcogo la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tun bɔra kabini jamanakuntigi ye danaya d'a kan ni k'a bila ni jɔyɔrɔba in na jɔyɔrɔ min don jɔyɔrɔ dennin tɛ sabu kalafili o kalafili an ka jamana kɔnɔ a mankan tan tɛ n jɛna n'a ye n ma jɛ n'a ye a kɛcogo ma ɲa min ye Ablaye Mayiga ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ an ka fɔ ɲɔgɔn fɛ a kan ka kɛ kɛcogo ɲuman min na ka sɔrɔ a ma kɛ njigintɔ kalafili ye sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba tigɛ nɔni min ye Ablaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tun Mali bɛna kalafili mun labɛn masakɛ kalafili o député ka taa bila maire kalafili la o kabini jamana in y'a yɛrɛ sɔrɔ kalafili kunda kalafili mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jɛlenya kɔnɔ pasi i b'a fɔ ko tɛrɛkali Mali bɛn'o de boloda sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun n'i ye baara taabolo lajɛ siga tɛ min na dɔw kɔni hakiliw bɛ filan na a bɛ bɔ walima a ti bɔ a ko min kɔni bɔbali o ma fɔ maa si ye an sigi bɛ don min na kɔni février kalo tile 4 san 2024 san kelen bɔɲɔgɔnko Mali an bɛ don gundo soni kɔnɔ ni ka jamanakuntigi kura
Antoine sɛbɛnnikɛla ko n'a duma k'a fɔ ko san kelen de bɛ malidenw bolo karamɔgɔ dɔ batungora n ka foro bɛ n sɛbɛla ni yirijuw ma dɔn min ye waju kan k'a dɔn sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ bolo kuma dɔw ka fisa ni sen ka di ye mun na min ye politiki tɔnbaw ye karamɔgɔ dɔ batungora u mankan ti ka mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko tɔgɔ fɔ yɛrɛ yen bɛ nin ko in na ko ye Adema PAG karamɔgɔ dɔ batungora hali bi olu dɛsɛ bɛ ka kuma maa min kan ka k'olu ka cɛbɔ ye bolodengɔni ma ɲɛso ma ban min dun ye kalo 11 bɔɲanko ye karamɔgɔ dɔ batungora an tɔ tora ye labɛnw de ma sabati wa walima u bɛ ka siran ni wa mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko Adema PAG ma bɔ yen min ye Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ ale ka tɔn n'o ye Rassemblement pour le Mali ye farafarali kɔni na ko maa fana tɛ ka kuma ye mun de bɛ olu ka bunako kan a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ dɔ batungora ala kɔni maa dɔ fana mini ji dɔgɔya n'o ye URD dankele ye n'o ye Honorable député Soumaïla Cissé a ko ni Soumaïla tun bɛ balola bi sama ni fila foyi tun tɛ k'a ko la Soumaïla Cissé Sale a taara ni URD garijɛgɛ bɛɛ ye i ka kuma in ye tiɲɛ ye a taara n'a bɛɛ a ma n'a bonya n'a karama ala de bɛ far'u kan n'i ye ko taabolo ye bi o b'a yira k'a fɔ a taara sɛbɛnnikɛla ko Honorable député Soumaïla Cissé ɲafungekaw ka Soumaïla karamɔgɔ dɔ batungora ni Soumaïla tun bɛ balola bi e ko munumunu salo tun bɛ kɛ ko in na de sabu maa min don Mali kɔni a kalasira bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a tigɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka min ye Soumaïla a taara nɔngɔma a ko a ka tɔn min kɔni ye sarakɛ o b'o la bi ko ye sabu min kɔni ye banfila kelen kunkolo fila sɛbɛnnikɛla ko min kɔni banfula ye sa a laban bɛ sɔn ka fara dɛ sabu sama-samani barika bonyalen bɛ URD kɔnɔ ni farafarali dun donna tɔn kɔnɔ o ye a fanga nɔgɔyalen ye a ko min ye URD fana ye ale tɛ ka kuma nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini e danna taara ni ka da colonel Assimi Goïta kan mai kalo tile 25 san 2021 karamɔgɔ daba tɔgɔ ba ye k'a fɔ min ye bandaw ka fanga k'o cɛ ka bɔ yen min kɔni hakilina kura k'o bila sen kan a ko politikimaw kɔni u kamana ganna u jɔrɔla karamɔgɔ caman kɔni bɛ olu y'u ka walisi ta dɛ min ye suraka waati ye kɔsɔ hali sini olu bɛ ka taa nka minnu bɛ yen n'olu ma se ka boli kɛ karamɔgɔ daba tuma o caman kɔni b'a la ni ka kɔli k'u da la dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ fɛ hali u ka ye jama la k'a da ka u ye kɛwale jugu min kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ min ye dɔw bɛ yen olu k'u sa ni maa min yɛrɛ olu tɔgɔ fɔ k'u tɛ yafa olu ma u ka to dibi la tugun hali bi o kɔni an b'u saba ka bɔ a sen tɛ ban sɛbɛnnikɛla ko an b'u kelen kelen bɔ yan karamɔgɔ daba tuma n'a dumaya ka fɔ ka dula cɛ a bɛɛ kun o ye k'u kun ci dɛ merde wayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun k'a fɔ k'u bɛ dogodogo kɔnɔ min ye colonel Assimi Goïta ye a ko boli tɛ dan kɛ a ko maa o maa ko de tɔɔrɔ jugu ta ka jamana in sɛgɛrɛ n'o ye bɛɛjɛ fanga démocratie ye karamɔgɔ dɔ batuma a ma se min ye jamanadenw tɔɔrɔli la bɛɛjɛ fanga hakilina tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka jamanadenw lafiya ni kana ni nafasɔrɔ sira caman ye nka ni Mali ta kɛra sira jugu wɛrɛ kan ni k'an ka foroba wari bɛɛ lajɛlen ta ni k'a tila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko nafa ma y'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kalafili kura hakilina kura taabolo kura Mali kɔnɔ o de dugu jɛra ni maa min ma jɛ n'o ye e na taa fara jamana wɛrɛ maa kan i na bɔ malidenya la kunnafoni filanin an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'œil du Mali sɛbɛnfura kelen min n'i bɔra k'a bila maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Adama Amadu Jara Jarakɛ ko a bɛrɛ ta ni bɛɛ lajɛlen jɛra k'i ka baara ni k'a sɛnɛyɛlɛ k'a fɔ a ɲɛna Jabate i b'i janto i nagakɔrɔla la i b'i janto i kɛrɛfɛla la i baara kɛ ɲɔgɔn i b'i janto a la Jabate baara de ka fisa ni kuma ye ni kumana n'a ma ɲɛ ka ban jango diɲɛ laban fanga bi cogo min na Jabate a bi kɛ ngɔri ye min nɔrɔlen bi tu i la carte d'identité biométrique Jabate kuma ba fɔra nka a ma ɲɛ ni Assimi Goïta n'a mi cogo dɔn nin baara kɛbaaw la u bɛna tɔgɔ tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ min kɔni fanga bi bonya Jabate miɲɛtɔ ka kuma ti minɛ sogo bosɔrɔ la n'o tɛ an ye nin kuma in fɔ ka kɔn bi ɲɛ Jabate dɔɔni tɛ wa i na si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ carte d'identité nationale Jabate alu tumata bɛ min dilan bangɛrɛw la Jabate k'a dɔn kuma caman fɔra nkalon caman tigɛra Jabate k'a fɔ de ye ayiwa min ye carte d'identité nationale ye min bɛ dilan n'a sɔrɔ ka di bɛɛ fɛ k'o ti sɔrɔ bilen walima ko wɛrɛ b'o la Jabate a kun fɔra sɔn kɛra ma a laban nana kɛ tiɲɛ ye ko wɛrɛ de b'u kɔnɔ sabula carte d'identité biométrique ko kuma min fɔra a b'a fɛ ka falen o la n'a ma ɲɛ k'a bɛ falen o la o ko in di cogo a dilan
dilacogo maa minnu bɛna kɛ wari min bɛ don a la nin bɛɛ ye dibi ye wajabate i k'a dɔn haraba i k'a dɔn don o don i k'a dɔn kuma ngɔlɔninw ani kuma purukotelenw i k'a dɔn a ye taa tɔgɔ sɛbɛn carte d'identité biométrique ko bɛna daminɛ nin de ye laban ye nin bɛ bila i k'a dɔn carte ɲinina nɔ na passeport ko gɛlɛya banna minnu bɛ jamana kɔ kan a ka gɛlɛya banna carte d'identité biométrique ɛlɛ ni baara daminɛna wajabate mɔrɔ nkalon foyi ma daminɛ sɛbɛnnikɛla ko e ka taa commissariat de policiers la sɔgɔmada in na n'an tilala émission na t'i munumunu ye i ka taa brigade de gendarmerie la wajabate i b'a ye k'a fɔ maa min jɔlen don k'a nana tɔgɔ sɛbɛn carte d'identité biométrique la n'u bɛ aran na a ka ca maa 100 ye wa nin ye ala ye diɲɛ don o don da wajabate k'a dɔn a sɛbɛncogo a ko dilancogo a ko kɛcogo wajabate foyi den kelen den dabalila min digɛra k'a fɔ k'a bɛ kɛ ka ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔw bɛ taa cogo min u bɛ segin ten sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kun wajabate k'a dɔn camancɛ fanga nakun ye ka ko ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ bi wajabate a ye taa ni ko ye dɔɔni n'a bɛ ɲɛnabɔ dans 2 mois 3 mois mɔgɔw b'u sigi k'a kɔnɔ wajabate sabula diyagoya tɛ a bɛ ɲɛɲini k'a ɲɛnabɔ nka haraba nkalon ni namara la wajabate a bɛ taa wolo min na o de ye malo ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi carte d'identité ko kura min wele don n'o ye carte d'identité biométrique kura ye wajabate k'a dɔn a fɔra de ko u bɛna bila carte d'identité nationale nɔ na wajabate i k'a dɔn kɔrɔlen ma o bɛ ne ka kunana kura sɔrɔ n tɛ ban wajabate k'a dɔn wulikajɔ barika bonyanen bɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn digi la polisisow ni gendarmerie da la wajabate k'u bɛ carte d'identité biométrique ko ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko poste de police min bɛ senu a ko brigade territoriale min gendarmerie min bɛ yen wajabate k'a dɔn sɔgɔma o sɔgɔma maa 100 de bɛ taa ɲɔgɔn digi i k'a dɔn tɔgɔ sɛbɛnni dama nɔfɛ tɔgɔ sɛbɛnni a minanden maa yɛrɛ tɛ minnu b'a ɲɛdɔn sabula maa kuraw de kan ka kalan ka dɔnniya kura di mɔgɔw ma minɛn kura de fana kan ka ɲini wajabate nin si tɛ yen o tuma u b'a sɛbɛn bigi la a ka gɛlɛn a filɛ dɛ a bɛ sɛbɛn bigi la mais non an ma tila ban dɛ an ma tila fɔlɔ mais non an ma tila dɛ wajabate n'i y'a mɛn tubabukan na problème vraiment y a problème sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma nin bɛɛ lajɛlen an ka kisi a ma haraba o kun dɛ wajabate k'a dɔn jamana ka jɔ carte d'identité ko la o kun dɛ wajabate kɔrɔlen min bɛ o ma dɛsɛ a ma ban a dilanli yɛrɛ ma ban a dilanbaw bi yan wajabate haraba k'o haramu ka na ni fɛn kura ye fɛn kura in dɛ min de b'a nɔfɛ min b'a kɔ dɛ wajabate u da de dɛsɛlen don k'o de ɲɛfɔ mɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi Asimu Goyita farafinna bɛɛ dalen don a la malidenw bɛ ɲani na jamana kɔ kan dɔw ka baara tiɲɛna dɔw ka furu sara wajabate i k'a dɔn a bɔ sɛbɛnfura ko lahalaya la sabula carte d'identité biométrique a fɔra sinikɛnɛ bɛɛ nin bɛ ɲɛnabɔ o tuma a ka passeport ko gɛlɛya ani a ka carte ɲinina ko nin y'o bannen tɔgɔw yɛlɛmani ni ayiwa i k'a dɔn si yɛlɛmani nin y'a bɛɛ lajɛlen bannen wajabate mɔɔw ta den baara ka tiɲɛ nka hali bi n'a ka bi foyi den kelen dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ wajabate a dun bɛ kuma mun la don o don a bɛ ɲɛnabɔ bi a bɛ ɲɛnabɔ sini wajabate mɔɔw bɛ t'u to polisiso da la gendarmerie da la wajabate i k'a dɔn tɔgɔ sɛbɛnbaw yɛrɛ den dɛ n'a ma ɲɛ nin ɲɔgɔn na baara bɛ kɛ wajabate ça demande un processus payi Mali ko filɛ dɛ il faut de nouveaux agents il faut du nouveau matériel mankutu fɔra fo ka dama tɛmɛ n'i ye kɔrɔlen bila k'i tɛgɛ kari nin kɔnɔ et que c'est bloqué i ye tɔgɔ tiɲɛ ta ka joli sɛgɛrɛ Mali ɲɛmaaw sɛgɛrɛ mais non Mali ɲɛmaaw tɛ dɛ i y'a ta k'Asimu de sɛgɛrɛ ale de ɲɛmaa ye o voilà wajabate nkalon don a ma ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma ɲɛ wajabate anw dabara b'a fɔ an bɛ Asimu Goyita fɛ an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini wajabate wulikajɔ min b'a ka bolo d'a fɛ an ye caman ye ni min fana ma ɲɛ anw dabara b'a fɔ an b'a fɔ dɛ an b'a fɔ kana t'a la gɛlɛya bɛ baara ni min ma ɲɛ an b'a fɔ a ye gɛlɛya bɛ yen kojugu n'a y'an ɲininka min y'a fiɲɛ kɛ an b'o fɔ a ye a ko teliya joona on peut pas faire des omelettes sans casser des œufs a ko teliya ni mun ye sɛbɛnni an ye min dalo ka bɔ le du Mali kɔnɔ maliden ɲɛden la découverte karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Ate ko a ko don bile janya a sebali tɛ a ko min ye madamu Danbele Madina Sisoko karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye terrain kunkolo fila min bɛ n'a minɛnw bɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ minɛn ninnu kɔni a sera Bamakɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kabini san 2018 min ye an ka taama terrain Bamakɔ ka taa bila Kayi karamɔgɔ daba tugura terrain kɔni u ye a tile kɔni da tabali kan an bɛ don min na ko bi poussière kɔni wulilen bɛ a la sɛbɛnnikɛla ko ni
dun ye ko taabolo lajɛ terrain bɛ magama ni karama mun ɲɛ jamana ye jango min ye Bamako ka taa bila Kayi marabolo la a dagosi ka bon fo ka damatɛmɛ mun ye terrain jɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'o ɲɛɲini min ye cɛmancɛ fanga maaw ye u y'a yira k'a fɔ nafa mun bɛ terrain ko la an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara terrain ni jɔli man kan wajibi terrain a ka kule daminɛ kura ye sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka taama o ministre ye n'o ye madame Dambele Madina Sisoko ye colonel Ashimi Goïta ni Choguel Kokala Maïga y'a ɲini a fɛ n'a sigilen bɛ a ka wuli k'a jɔ n'a wulila k'a jɔ a ka musoran kɛ k'a cɛsiri a ka boli daminɛ o de kaɲi min ye Kayikaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara u mago bɛ terrain kunba la joona joona sabu a bɛ kɛ sababu ye ne ka nafasɔrɔ sira min don jamana in kɔnɔ a dagosi de ka bɔ fo k'a damatɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko madame Dambele Madina Sisoko ani délégation belebele u taara Thiès Sénégal jamana kɔnɔ min ye janvier kalo tile 25 ka taa bila tile 29 na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u taara terrain kunkolo 2 minɛnw de ɲini ni o ye CC 2207 ye ani CC 2205 ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko terrain voyageur karamɔgɔ Daba Tunkara kunkolo de bɛ terrain sama ni kunkolo man kɛnɛ wagon kɔni a tɛna se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye min ye wagon mun bɛ jamana kɔnɔ a ka ca fo k'a damatɛmɛ nka kunkolo minnu bɛ an bolo kunkolo kɔrɔla karamɔgɔ Daba Tunkara fo kunkolo kuraw de ka ɲini ka na Madinɛ ko a ko Mali kɔni ye kunkolo kuraw commandé ka bɔ o kan ka bɔ Irisula ka na o ma se fɔlɔ nka yanni kunkolo kuraw bɛ na an ka kunkolo kuraw mun b'an bolo ka pièce de rechange kuraw k'a la ni k'a bila baara ɲuman na o kuma a y'a yira k'a fɔ Mali bɛ se k'o bolo da a taara o minɛnw de ɲini Thiès Sénégal jamana kɔnɔna la minɛnw karamɔgɔ Daba Tunkara u cunna an ka jamana kɔnɔ ka ban min ye février kalo tile gale Sotiba u ka dépôt la Madina yɛrɛ taara i ɲɛ da minɛnw ka a kura a ye fɛn fɛn commandé Sénégal a bɛɛ sera Mali kɔnɔ ka ban tabarikala sɛbɛnnikɛla ko Madina ɲɛ su minɛn kuraw kan min ye Korofina dépôt kɔnɔna la Madina ko n tun bɛ ka min makɔnɔ payi o de bolo dalen fɛ ye o kuma min ye mécanicien bɛɛ min a ye tile ta joona joona a ka aw sigi moteur ka a ka bɛɛ don k'a ban kelen kelen ni yɛrɛ bɛ sigi ka aw lajɛ hali bulon kelen kana ɲinɛ kɔ hali n'i taara sisan Korofina dépôt la atelier centre ninnu i bɛ Madina sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sisan bulusi b'a kana a yɛrɛ kelen bɛ ka bulusi dun sɛbɛnnikɛla ko Madina kɔni a kɛmɛ ka kangari da mécaniciens ye karamɔgɔ Daba Tunkara u ko sunɔgɔ t'a la bilen k'u ka yelen yɛrɛ minɛ su fara tile kan u bɛ baara kɛ a ko malidenw sigi bɛ ne ka terrain voyageur maa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko madame Dambele Madina Sisoko y'a yira k'a fɔ tile damadɔ in na ni terrain kɔni kunkolo 2 in dilanna ka ban a ko baasi kɔni t'a la min kɔni lajɛli kuraw bɛ bolo da n'a tigɛra k'a ye k'a fɔ minɛn minnu donna la lakikaw don terrain bɛ se ka baara kɛ ni ka wagon sama ka taa n'a ye a ko sira bɛ d'u ma a ko n'i ye ko taabolo lajɛ baara dɔw kɛra ka kɔn nin ɲɛ a ko sabu n'i y'a lajɛ min ye supafɛri ye karamɔgɔ Daba Tunkara o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o de ye Ibrahim Maïga ye Ibrahim Maïga ale min ye o directeur général ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko dépôt fɛn fɛn bɛ sira la n'o ye gare misɛnninw ye k'a daminɛ Bamako fo ka taa bila Kayi k'u y'a bɛɛ peinture k'a ɲɛ minɛn o minɛn b'u jɛ k'u y'a bɛɛ k'a la ka ban o tuma min ye sira ye k'a furan k'a jɛ a ko k'a tɔ tora dɔrɔn yamaruya ka di terrain ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye terrain sira baarakɛlaw ye u k'u labɛn feerekɛlaw u ka feerefɛnw ɲini min ye maa minnu bɛ n'u ka yɔrɔ bɛ terrain kɛrɛfɛ u k'u ci ka bɔ yen sabu ko de gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ maa caman ja gɛlɛya kɛ ni ka taa so jɔ fo ara yɛrɛ dawolo la a ko min kɔni o baara kuraw fana bɛna bolo da k'a bɛɛ bɛ ci ka bɔ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la découverte kɔnɔ ka bi bɔli don Bojibate Madinɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka baara in y'a bolo a ta in kana kɛ awa ministre dɔ ta ye Bojibate i k'a dɔn ka taa photo ta ni terrain kunkolo ye i bɛ ka tile la ka n'o jira malidenw na Mali ye terrain caman sɔrɔ a bɔra Afrique du Sud o maa kelen balolen don jamana o ka tila k'a fɔ k'ale bɛ parti politique kura sigi jamana kɔnɔ non c'est à dire que anw gɛn bɛ daba de ye ninnu bolo quoi e ye nin kɛ kunungo i ma siran i ma maloya e ka tila k'a fɔ ko e bɛna parti sigi Mali kɔnɔ qu'est-ce que tu vas dire aux Maliens malidenw sigilen bɛ yan ne ko cɛ in dɔgɔ cɛ bilenman in dɔgɔ di dɛ Baba Moulaye Aïdara mais non malidenw bɛ yan comment il peut avoir le cran k'e bi parti sigi Mali kɔnɔ malidenw bɛ yan an tɛ taa an tɛ maa ci Bojibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Bojibate k'a dɔn lakana de ɲɔgɔn dɛ sɛbɛnfura in bi ko m'a bila boli la a bolo ko siɲɛ 5,650 ye Bojibate k'a dɔn tile 2 in na min ye Bamandiya wale a barika bonyalen bɛ kosɛbɛ ayiwa Nara mara la Bojibate k'a dɔn polisi 2 u y'o ni bɔnɛ gendarme kɛ 1 k'o fa o kɛra Wɛnɛli sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini février
janvier kalo tile 7 tɛmɛnen na i k'a dɔn wulada fɛ Wanel Wajabate i k'a dɔn ani Nara dugu kɔnɔna yɛrɛ a bɛ kilomɛtiri damadɔ bɔ Wajabate i k'a dɔn maa dɔw kɔni kun bɛ moto de la u bi yuri yari la Wajabate kunnafoni ye min jira agent 3 kana mugu ci u nana masumali la Wajabate ka sungu bolu ni nati gendarme kɛ kelen ani polisi Wajabate i k'a dɔn ayiwa ka sɔrɔ ka mugu k'a wuli fa bɛɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko Wajabate i k'a dɔn naramara in kɔni a bɛ n'a fɔ Bamanjuw kɔni u bɛ ɲini ka yoro saheli jamana de la maa t'a dɔn u bɛ poyi ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Wajabate i k'a dɔn tiɲɛni barika bonyana Nara fanfɛla in na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dɔnna k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Jinim Wajabate i k'a dɔn olu de nɔ don nin kɔni y'u siɲɛ 2 de ye naramara in na Wajabate i k'a dɔn u bɛ taa lakanabaaw bɔnɛ u nin na ni ka tunu tɛ yen ko to bɛna nugu la sɛbɛnnikɛla ko u bɛna moto de la Wajabate janvier kalo tile 13 tɛmɛnen na polisi dɔ fana i k'a dɔn caisse d'épargne dɔ bɛ Nara kamalen sigilen don a ka baara la u sina ka t'o fana bɔnna nin na ten ka sin ka tɛmɛ moto la ten ka taa sɛbɛnnikɛla ko nin damanda min filɛ nin kɛra sababu ye sɔrɔdasikulu ani lakana tigilamaw Wajabate k'a dɔn u ka jija boloda a ko ni Nara kɔni u ye kojugu kɛ Koriyanze maa min var'u la a bi cɛ 60 bɔ Bamanjuw i k'a dɔn Koriyanze o ye Moti jamana ye sɔrɔdasiw kɔni ye kunnafoni caman sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Wajabate nin don i b'a fɔ ala sɔn u nana fara ɲɔgɔn kan u tun bɛna ɲɔgɔn ye ba de kɛ Bamanjuw bɛ ɲɔgɔn ye ba la kunnafoni nana sɔrɔ sɔrɔdasiw fɛ avion wulila dugumama wulila min ye Koriyanze n'a lamini ye Wajabate k'a dɔn an ka hi k'u kan Wajabate k'a dɔn tasumakisɛ bɛ bɔ kabakolo la n'u ko law cɛ 60 ɲɛnama i k'a dɔn sina k'u daji fɔta o yɔrɔ bɛɛ minnu sera ka boli u ka marifa u taara k'o to min ye ayiwa équipement ye Wajabate u ko min ma 33 AK47 D L LARC LARC o de lance roquette anti-char Wajabate mugu min n'a y'a fili char ma a bɛ char ɲɔɲɔ o kun b'u bolo min ye chargeur 97 ye AK47 ani taliki waliki 12 Wajabate chargeur ni grenade kɔni ayiwa u tɛ se ka dan sɛbɛnnikɛla ko u kɔni y'u nɔɔni ɲɔgɔn na sa k'u digi kɔ k'u gɛn Koriyanze ni ka taa gosi fo awa Gorija armée kɔni bara k'u nɔbɔ Gorija Wajabate k'a dɔn o kelen-kelen ni ninnu ni minnu mana porokoto olu harabatɔ de filɛ ka n'u sɔrɔ Nara yan fan fɛ ka tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Koriyanze kɔna Douanzan olu laminiw na Wajabate digi kɛr'u la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko faali min dar'u ka ayiwa i k'a dɔn n'i bi tɛmɛ a kungokolo kɔnɔ i k'a dɔn hadamaden kasa Wajabate k'a dɔn danda la nka hali bi dɛ Wajabate u tɔ de bɛ a bɛ n'a fɔ maa ninnu machine de b'u bila sɛbɛnnikɛla ko a ko bolofara min n'u k'a ma musulman soutien à l'islam et aux musulmans Jésim Wajabate k'a dɔn olu de fana fanga ka bon fanfɛla in na kosɛbɛ a ko wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ ani maa dɔw fana sɔrɔ la ko la Wajabate minnu ye awa burudamɛw ye burudamɛ minnu ni olu bɛ accord de paix in kɔnɔ Wajabate k'a dɔn denmisɛn kelennabila dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ wuli ka taa tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko olu dɔw fana sɔrɔ la kɔnɔ sabula olu fana ta kɛn bɛ binkani wale ani bɔsindigi la an bɛ don min na ko bi Wajabate jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye mototigi dunan e ɲɛ b'a tɛmɛdɔ la i k'a dɔn i ka filawo fɛ i ɲɛ b'a tɛmɛdɔ la i ka ayiwa buguda la Wajabate i tɛ kunnafoni di joona n'i ye kelen dɛmɛnen kelen bɛ kɔfɛ kelen wɛrɛ bɛ kɛrɛda fɛ kelen wɛrɛ b'o kɔfɛ Wajabate i mana kelen ye kunnafoni di n'i y'a dɔn i tɛ se k'a siri k'a da i tɛ se k'a kun di kunnafoni di joona n'u tora ka na kelen-kelen ka fara ɲɔgɔn kan u bɛna a ka dugu de kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko an t'an kunja ni te ye de te jumɛn Zara premier n k'o min Wajabate bakɔrɔni min mana se ka bugali juru to a la o wolo de bɛ kɛ jime n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de bɛ tigɛ don joona info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seku ko fulakɛ ko karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye Mali ale bɛ ka jɔ ni waati la i b'a fɔ ko siman malidenw mago b'o de la a ko n'i ye siman ko gɛlɛya lajɛ gɛlɛya belebeleba a ko so a tɛ jɔ abada siman kɔ siman dilan usine min bɛ Mali kɔnɔ n'i ye baara kɛ a kɛcogo la a ko
a bɛ malidenw wasa nka a ko danna juga ko wɛrɛ min bɛ ka kɛ kɛrɛfɛ o de bɛ ka kɛ sababu ye min kɔni an ka siman dilan usines ye u bɛ fɛ ka sigi u sentigɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Batungara n'i ye Mali lajɛ min kɔni dugu tɛ jɛ fo ka tile bi ni siman komani camanbaw de ma kɛ usines fɛ a ko n'i y'a lajɛ usines kɔni u b'u sɔn cogo min na u b'u sɔn faso malidenw ka hakilina ni ka taa bila dunanw la nka a mana tigɛ da o da ma maa minnu bɛ ka baara k'a kɔnɔ malidenw de don sɛbɛnnikɛla ko u bɛ Mali dugukolo kan a ko courant mun bɛ ka jeni taxi mun bɛ sara a bɛ fara an ka foroba waganda de kɔnɔna la a ko min kɔni o siman dilan usines ye maa dɔw de kɔni bɛ ka wuli n'o ye jagokɛla dɔw ye ni ka t'u kɔngɔn fa wali jamana na an dafɛ jamanaw la ni ka don n'o ye dibidibi la jamana kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye min ye siman dilan usines ye ni k'u ka baara ɲɔngiri sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Batungara min ye baara kɛlen dogodogonin kɔnɔ jamana kan ka nafa min sɔrɔ o tɛn'o sɔrɔ bilen min kɔni ye an ka sɔrɔ ye a b'a nagasi ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ na ni 40 pieds karamɔgɔ Batungara olu kɔni fana bɛ taa ni yuruguyurugu de kɛ min ye dédouanement kolon ye ni k'o bolo da jamana ale kɔ kan a ko n'an dun man togo dɔn an yɛrɛ bolo bɛ k'an kala ye sɛbɛnnikɛla ko conseil des ministres min kɛra février kalo tile gale jamanakuntigi a ka gouvernement ye ŋaniya kura dɔ ta Mali siman dilan usines karamɔgɔ Batungara u kan ka dɛmɛ Mali siman dilan usines sabu Mali bɛ chantier mun kan bi u kan ka dɛmɛ u ka hakilinaw n'u ka baaraw la yaasa u bɛ se ka malidenw nafa cogo min na maa minnu fana bɛ ka na ni siman ye u t'a fɔ k'o tɛ kɛ dɛ nka sariya kuraw de bɛna ta siman naliko la jamana kɔnɔ n'i ma don jamana dɔngɔda fɛ i bɛ segin n'a ye a bɔrɔ la mais bon o tɛ problème ye o siman nani ka bɔ jamana kɔ kan c'est pas le problème qui se pose le problème qui se pose c'est les usines qui sont là usines joli bɛ Mali kɔnɔ a ka ca dɛ mais est-ce que u bɛ se Mali kɔrɔ wa Sigu ba ko k'u bɛ se non c'est pas vrai Sigu ba ko tɛ dɛ u ka statistique tɛ n bolo siman usine min bɛ yan u ka production annuelle n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ Mali bɔ c'est ça le problème dunun ni bala ta k'a fɔ usine Mali usine Mali ka siman Mali ka nɛgɛ e tɛ se jamana kɔrɔ et alors n'a ma bɔ kɔfɛ ka na comment ça peut se faire moi je suis contre l'importation an ka usines ka dɛmɛ bon président ye min fɔ n'o sera ka kɛ o fana sera dɔ ye qu'on donne les moyens aux usines maliennes de ciment u ka se ka ciment produit ka Mali ta an k'a feere jamana kɔ kan là je suis d'accord mais pour le moment u tɛ se minnu bɛ u tɛ se n'u bɛ se maa bɛ taa ciment ta kɔfɛ ka na maa tɛ Mali siman dontɔla Sénégali maa t'a dontɔla ye kɔnɔ wari et alors o de ye problème ye i ka kuma ye tiɲɛ ye naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Batungara min ye jamana gouvernement ye u kɛn bɛ ka sariya kura min bɔ ka bin n'o de ye siman donniko ye a kɛra wajibi ye jagokɛlaw kan sabu min kɔni ye siman ye k'u tɛna bali ka don nka wajibi kan ka hakɛya minnu dafa nafolo min kan ka sara sɛbɛnfura minnu kan ka ta douane na ni m'olu dafa ka ban o tuma baara kɔni a tɛna ɲɛ i bolo sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ nka min fana bɛ da kangari min bɛ da siman dilan usines ye karamɔgɔ Batungara o de ye baara ka se ka k'a kɛcogo la c'est tout dosage ka norme o ka respecter c'est tout baarakɛlaw ka bila u ka minɛn kɔnɔna la c'est tout malidenw mago bɛ min na an ka se k'o sɔrɔ joona sabu n'i y'an bɔtɔla ka taa an bolomada kɛnɛmata la min b'an bolo o de b'an wasa a ma wasa kunnafoni filanin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ fulakɛ Seguba ale ka sɛbɛnni don kuma ɲɛna Jabate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali du Mali maliden ɲɛkisɛ Jabate k'a dɔn a b'i ne ka waati jan bɔ kana tigilamaw min ye duguba kɔnɔnaw a n'a nɔngɔngari ye ka wuli ka jɔ bolo da Bamanji ni ka se ka tɛgɛ da u kan Jabate k'a dɔn directeur général de la police nationale inspecteur général Souleymane Traoré Jabate k'a dɔn a ye min fɔ waati la kuma min ne ka jɔ jatigɛ ni sera yɛlɛmanen don Bamanji ni binganikɛlaw Jabate k'a dɔn olu de kamana gɔnnen u b'u yɛrɛ ɲini Jabate tɛgɛrɛ ka fɔ commissaire de police hippodrome a n'a ka cɛdenw u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri Jabate k'a dɔn kalo damadɔ kɔnɔ min ye Bakari Kulubali inspecteur général a n'a ka cɛdenw u bara ka wuli ka jɔ min boloda hippodrome policiso la maa kan ka tɛgɛrɛ fɔ ta k'u sɛgɛrɛ février kalo tile 3 tɛmɛnen san 2023 binganikɛlaw ani sonbakulew minnu bɛ bingali kɛ ni marafa ye Jabate k'a dɔn u ye dankɔrɔba dɔ wɔgɛbɛ ka bɔ a dingɛ kɔnɔ sabula a kun ye kusukusu kɛ ka t'i da ayiwa fo Bamakɔ dafɛdugu dɔ la sɛbɛnnikɛla ko Bakari Jara i k'a dɔn sɔmi nana kɛ k'a fɔ bandi dɔw bɛ yen Jabate k'a dɔn n'u ye bingali kɛ u bɛ sin ka tunu ten i k'a dɔn ka t'u kɔdugu o waati mana se u bi bɔ nin bingali ani nin jɔn ni banbali Jabate o kuma a ti ɲɛ min kɔ an ka gɛlɛnkɛ da ni gazo le da fa bɛɛ fɛ min b'a to Bamanjiw bi an ka jɔ kɔnɔ
sɛbɛnnikɛla ko a ko waati kɛra lɔkɔliso dɔ bɛ yen complexe scolaire Bakari Jara min ye hippodrome kɔnɔna ye kuma bɛɛ sonyani ani Dakari de bɛ kɛ yen bon jabate k'a dɔn polisiw kamana ganna u nana lajɛ sa ka zole da min ye zole ye awa min ye recherches ye n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye i k'a dɔn lieutenant Isa Kuma commissaire nana o wele ani maa dɔw ka kalifaligu ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko in ɲɛdɔn bon jabate u sɔmi kɛra min na u nana ye k'a fɔ u ye kojugu kɛ fo Marakakungo u laban nana nɔbɔ ka wele bila fana polisiw ma u ka ɲangunbɛ kɛ Marakakungo u taara tɛgɛ da dankɔrɔba in ka Marakakungo tuma min n'u y'a minɛ bon jabate sɛgɛsɛgɛli ani ɲininkali busamisɛnnin gwanna a la a bɛ sonyani ni bingali kɛ marifa min ye a ko ale kelen bɛ k'o dogo a ba ka so kɔnɔ Marakakungo polisiw sɛgɛra ka taa lawuli kɛ sa ka t'o marifa in minɛ u nana ye k'a fɔ bon jabate k'a dɔn nin kamalennin a bɛ jɛjuguba la a ye bingali dama min kɛ a n'a jɛɲɔgɔnw Bamakɔ n'a lamini n'a fanga ka bon kosɛbɛ n'a y'a kɛ dɔrɔn a bɛ boli ka sin ka t'i da Marakakungo sɛbɛnnikɛla ko ekɔliso yɛrɛ min ni sonyani ma kɔtigɛ bon jabate ekɔliso in gardien i k'a dɔn ekɔliso in gardien ale ye don kelen sɔgɔmada fɛ a sinna k'a fɔ ayiwa ekɔliso tigi ye k'ale bɔra baara la a bɔ baara la o dugusɛjɛ sonyani dɔ nana kɛ $2,000,000 sefɔ wari tununna polisiw nana gardien nɔbɔ ka taa tɛgɛ d'a kan k'a sɔrɔ dankɔrɔba ye digi kɛ wari la wari tɔ tora a kun 40,000 ani 80,000 de ye $1,000,000 la bon jabate k'a don o fana fɔɔnɔ y'an bɛ donni min na ko bi maa kan ka tɛgɛrɛ ta ka fɔ an ka polisiw ye jango commissaire de police min n'a bɛ hippodrome min na commissaire ye a n'a ka cɛdo Bakari Kulubali a n'a ka cɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ du Mali kɔnɔ maliden ɲɛden karamɔgɔ ko waati dɔ kuma ma se bon jabate an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye an bɛ taa an da Sim Market